kalo ale tile kɔnɔntɔn ye san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. Mali gouvernement ni ale ɲɛmaa ye Dr Boubou Cissé ani an ka kɔɔri tigilamaw u ye sigi ka fɔ karido juin kalo tile 7 san 2020 u ye heure 3 de kɛ ni sigi ka fɔ ale kuma la min n'ale daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni sanga 30 ye ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye ni sigi ka fɔ ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ sa o de ye bɛnkan kuma ye bɛnkan kuma min n'a ye tali kɛ ka fɔ ko kɔɔri san 2020 ka taa se san 2021 ma ko kɔɔri sɔngɔ k'a bɛna to a nɔ la sɔngɔ min yɛrɛ n'ale bɛ taa jɔli kɛ dɔrɔmɛ 40 kilo la o ye sugandili fɔlɔ ye sugandili filanan o bɛ t'i jɔ dɔrɔmɛ 35 la an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko an ka gouvernement ko ale ye dɔrɔmɛ 10 de ta kɔɔri ale sɔngɔ la. Bingani wale min n'ale kɛra juin kalo tile 3 tɛmɛnen ka taa juin kalo o tile 5 la san 2020 a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye ɲagasaju ye ɲagasaju ale bɛ Mondoro ale bɛ Douanza mara kɔnɔna la ani tuguni Binemada ale bɛ Madugu ale bɛ Koro fana mara la an ka jamana marabagaw ko waleya jugu min n'a kɛra nin dugu kofɔlen fila in na ko waleya do waleya min n'a cɛ juguyara kosɛbɛ ko Binemada o kɔni ale dugu jenina de a dugu jeninnen sa maa minnu n'ulu nin tora la a bɛ t'i jɔ maa 14 fo ka taa se maa 29 ma min ni a caman ye musolakaw fo ka taa se denmisɛnninlakaw ma ko maa minnu sa n'ulu kɛra sababu ye ka nin kojugu in ni k'a kɛ k'ulu ma se ka dɔn mɔgɔ sugu minnu don ko nka maa dɔw ka fɔla sa k'u ye an ka finitigiw ka fini de don la ka taga nin tiɲɛni kɛ an ka jamana marabagaw ko kabini ulu ye nin kuma in mɛn k'a fɔ ko u ye an ka finitigiw ka fini de don la ka taga nin tiɲɛni kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la u ye an ka finitigiw ka ɲɛmaw wele k'u ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na ko wa ko n'a ko ɲɛdɔnna maa o maa e de sen yera nin waleya jugu in kɛli la k'i bɛ minɛ ka t'i bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan ani tuguni u ye tasibila kɛ ka taa banbagatɔw somɔgɔw ye. Kabini coronavirus ale banakisɛ yera diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maaw ye u ka daw tugu ɲɔgɔn na ani tuguni ko caman o jɔra ko caman min n'ale dɔ bɛ t'i jɔ an ka diinɛ ta o fanfɛla fɛ walasa coronavirus ale bana kana carin cogoya min na o de siratigɛ la Arabi Saouditekaw olu ko umura san 2020 ko o tɛna kɛ ko fo waleya kura o ka sigi sen kan ko nka ko hiji san 2020 ko o bɛ to a nɔ la o kuma fɔlen sa maa minnu n'ulu bɛ taa hiji la a kɛra jɔrɔna kuma y'u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ba Maliba hijikɛlaw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa min bɛ yen n'ale ɲɛsinin bɛ an ka hiji ta fanfɛla fɛ n'ale ye hiji soba ale ɲɛmaa ye n'ale tɔgɔ ye sa ko Abdul Fatai Sise ale ko ale ye nin kuma in sɔrɔ Arabi Saouditekaw da dɔgɔkun tɛmɛnen na k'u ko n'ala ma basi foyi kɛ ko ɲina ko hiji k'ale bɛ kɛ a togoya la k'a sababuya kɛ Arabi Saoudite olu ye caman bɔ u ka sokɔnɔ datuguliw la ani u ye u ka misiriw ni ka olu fana dayɛlɛ. Al-Qaida cɛba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Akmi la n'ale tɔgɔ ye ko Abdelmalek Drulek ale n'a tɔɲɔgɔn caman olu bɔnɛna u ni na juin kalo tile 3 tɛmɛnen san 2020 a kɛra an ka Mali o kɔrɔ yan fan fɛ a fɔra maa min fɛ sa o de ye Faransikaw ka minisiri min n'ale ɲɛsinin bɛ u ka finitigiw ma a ye kuma in fɔ don min na sa o de ye juin kalo tile 5 san 2020. Biramu Sisoko ye Segu gouverneur ye ala ye ale miniji dɔgɔya karido juin kalo tile 7 san 2020 a kɛra an ka faba kɔnɔna la k'a sababuya kɛ bana ye an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko Biramu Sisoko ale kɛra Segu gouverneur ye alamusadon marisi kalo tile 2 san 2018 ala ka hinɛ banbagatɔ bɛɛ lajɛlen na.
Amita ko kan kibaru la amita États-Unis kaw feno George Floyd ale shube dompi tarata juin kalo tile kononton san ba fila ani mugan a su bena do diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛrɛlen ɲɛna George Floyd yɛrɛ sa ale fagara k'a sababuya kɛ ko farafin de don a fagara tubabu dɔ de fɛ sa min ni ale ye finitigilaka dɔ ye Minneapolis a fagara don min na sa o de ye mɛ kalo tile mugan ani duuru o tɛmɛnen ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ